Cherifla jabrani fleba wa minu sogolin bana ka duniyaw fe no ambe fuli kura ka nyeshi obela jelima ka jirala ka fo jamuka mini obela ka fle abe wuli ko jeunesse et développement abe sigi Cherifla jabrani sanfɛ dɔgɔkun min tali kɛ Mali sifina kaw tabolo kan o de kadra kɔnɔna na me ɲɔgɔn sɔrɔ no dɔgɔkun aw min sogolin mana France États-Unis Burkina Faso fo ka taa se Côte d'Ivoire ma ambe fuli kura ka nyeshi obela jelima ka fo ko aw benche aw ka flella anga bi babu obe boli femi kan awa kalama ambe ala ka kaluba kono ni o ye sungolo kalo ye aywa o kadra konna na ay babu minta abe talike shifina kaw ani sungolo tabulo abe ke chugo jumena shifina kaw kanga batuli jumen ne ke sungolo okumu konna na ukanga tabulo sen jumen eta sungolo konna na sili faradaw ye jumen ye sungolo konna na donc ay wole bla usajima ale bena nyafuli chama kanye o tableau nunu kan ni oye Ousmane Mohamed Traoré ye ni ale wajul kala ye ambassade international la ani ale bena je ka masala ke mbe akiji ka fo ambe bunyama senge ka nyeshi an karamo ma Seyd Cherif Ousmane Madani Haidara fo asigero la bankoni jengina bugula nan dongaye anga jemkan konna na jeunesse et développement mbara ga fo jemkan de la chugo mina alni jemkan te wajuli jemkan yenga ambe wati min konna na odi kadra konna na ay ni temita mimba to nini shifinyon am se ga fumali chama soro dine tabulo kan o kadra konna na ambe fuli di anga tele barakelaw ma kringela la dine barakelaw Amadou Diallo fukata se Ousmane Kanani Mokhtar Bagayogo ma ambe fuli kura ka nyeshi olu fana masabla olu ka bara de ni jemkan nasugano ni Cherifla jabrani kayano ewa usasi ambe anyeshi ma ka foko ka fuli dima ka foko initie ina ngawli jabi ajarani o jarani mbe awera fana fo akella ka wole blanema kase aw fe abi d'accord odi ban sense ga se jemkan konnana jeunesse et développement sungolo konnana aywa ambe ngingali follow min tengwila odi ka fo sungolo yere yemundi ni pse ka nyefri do ka nyula sungolo nangu sungolo mo chama mba fo sungolo ala ka kalu barkale mbadu aywa sungolo yere yemui bon أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمي أنسنزنا على تغبر كما كلاك صلي كرام محمدك ناس مغسنما يعني أنغدو كجابلك إكان نينغالنا فما بينا anjagwalendo anga fulla se anfa anan karamoma no de Seyd Cherif Ousmane Madani Haidara alamin kera an yara bulo mena sababu e ka nyashi ni dineima sabula anfa utugura ko wa an yara nano sirakale ne tokoma bo koko bike ababitame aleka bonyana aleka hukumu ne konnana bo siraka e fulaka ni ngaliminke ame emission mi yara la emission ko asigileno nene mafili demsenu nga nyataka kosobe abo odeka bon fa ka don demsene haremu o ka don folo o kofe ko mi ambi sungalo la akanga don anfe fana sungalo yaremu e fana ni sungalo don anfe akanga don anfe fana shu yare fana emu kosobe bon ni shu fana don anfe e relation jumene be demsenu ni shu ni nyomanche o kanga don kosobe bon en même temps fana tuguni anga nga don shumi no jumene bla demsenuna anafa jumene be demsenun kan en même temps anga nga don fana ka fo memuna an fe ya nanye shu nafa ufo kata ye ko ono ma ya nga demsenuna o fana sababu yemu o kanga nyedon an fe akanga don an fe fana tuguni ka fo memuna demsenu fana utu mako do suna iba fo akanga ketuga mina parce que ni aja temne demsen chamambe shunwe man no olu makosobe voilà o ko fe demsen munu sera ka shun na fajumembe olula ala here bulu ko fana kanga do bo kadra konnana nyingalem ke ode ka fo sungalo here mu ongo ko mi émission demsenu tay fa ka don demsen here mu kosobe fo ka don bo jabi konnana anga familial fitinna demsenia ye
n'u b'a wele ko jeunesse arabukan na u b'a wele ko shabab voilà jeune bon o ye hakɛ dɔ de ye si hakɛ dɔ de don parce que adamaden yɛrɛ ala ka danni cogo la mɔgɔ bɛ tɛmɛ étape de kan sindi étape bɛ i bɛna b'o la ka na se fɔ san 3 yɔrɔ nin ma o bɛɛ bɛ jate étape kelen i bɛ tila ka b'o la ka na se san 5 ma o fana y'a dama étape ye ka bɔ san 6 la ka taa se san 11 ma o fana y'a dama étape ye bon i bɛ tila ka bɔ yen nɔ ka na se fɔ san 20 ani dɔɔni yɔrɔ ninnu ma jeunesse bɛ commencer o yɔrɔ ninnu na parce que o ye adamaden ka fanga sɔrɔ wagati ye a n'a hakili dayɛlɛ wagati ka se ka kow faamuya ka baaraw k'a yɛrɛ ye ka kow ɲɛɲini wa jamana ɲuman bɛɛ b'i mako don a denw na den minnu bɛ o si kisa la parce que a b'a dɔn a ka sini gulonnen don olu de la n'an y'o faamuya k'a fɔ o de ye denmisɛnninya ye fanga sɔrɔ wagati adamadenya kɔnɔna na an b'i ka ɲininkali ye an b'o jaabi tugu a la n'o de ye sunkalo ye mun ye sunkalo o ye silamɛw ka san jate la n'an b'o wele ko hijira parce que silamɛya san modèle ka ca Isa ka san jate bɛ n'o de ye Isa bangelen n'an filɛ 2020 na o y'o ye bon silamɛw fana bɛ jate kɛ ni min o fana jate cogoya bɛ u b'o de wele ko hijiri n'o de ye kira bɔli ye Makka ka taa Madina sigi la silamɛw b'u ka jate kɛ ni o ye bon o jate in o kalo 9 o de bɛ bɛn sunkalo ma ni Shaaban kalo sara silamɛya san kalo 9 o de bɛ bɛn sunkalo ma san kalo 9 farafin kalo o kalo 9 o de bɛ bɛn sunkalo ma bon kalo in na kalo valeur ma don kalo ba don silamɛw bolo u b'u mako don a la bon an bɛ sun kɛ a kɔnɔna na n'o de ye ka an yɛrɛ minɛ ka bɔ dumuniw kɛli ma ka bɔ jiw minni ma ani an yɛrɛ ka negelakow toli ma fɔ n'a bɔra lahalaya dɔw la parce que degun dɔw bɛ yen n'o ye adamaden sɔrɔ sariya ye hakilimaya diinɛ de ye a tɛ obligé k'a fɔ k'i ka nin fɛn ninnu to yen nin de bɛ jate sunkalo yɛrɛ définition ye. Ayiwa sunkalo yɛrɛ bɛ wajibiya sifinnaka kan ka daminɛ si hakɛ jumɛn na. bon o tɛ sunkalo kelen walima an b'a fɔ o tɛ sun kelen silamɛya baara min bɛ yen n'o bɛ wajibiya sifinnaka kan en tant que sifinnaka n'i donna baliguya hukumu kɔnɔna na ka ban parce que denmisɛnnin fitiniya bɛ yen denmisɛnnin kɔrɔbaliya bɛ yen n'o ye jeunesse ye bon denmisɛnnin fitiniya wagati ninnu o b'a sɔrɔ hakili ma kɔkɔ a tɛ fɛn caman faamuya silamɛden bɛ baara o baara kɛ o kɔnɔna na o bɛ jate entraînement de k'i la kɔkɔ k'i ladege kow la a ka seli o kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ seli in ye k'a lakala mais diyagoya tɛ o de la fɔ ko depuis den san 7 a k'a fɔ a ka seli n'a si sera san 10 ma a bɛ se k'a bagabaga ka busan damadɔw k'a la min tɛ bele seli ye parce que dɔw ka faamuya ka dɔgɔ n'a fɔra ko o fɔra dɔrɔn i b'a ye olu bɛ den kɛ de paraw non diinɛ t'o o fɛn bon a b'o cogoya de la diinɛ baara bɛɛ sikisa dɔ de bɛ yen n'o bɛ wele baliguya taamasiyɛnw de bɛ yen n'olu yer'i la a bɛ fɔ ko seli bɛ diyagoya i kan sun bɛ diyagoya i kan. I n'a fɔ taamasiyɛn jumɛn. voilà o taamasiyɛn ninnu dɔ ye ni dasi bɔra i la a bɛ hakɛ to ni ɲɛmana si bɔra ni kamankɔrɔ si bɔra o n'a ɲɔgɔnna ninnu mais ni muso don ni a bolo donna ji la ko a ye kalo a b'a ka laada ye a bɛ fɔ ko ale baliguyara n'o kɛra sun bɛ diyagoya kan seli bɛ diyagoya kan silamɛya fɛn bɛɛ bɛ diyagoya kan a mɔkɛ min bɛ yen n'o ye san 100 n'o ye jurumu min kɛ o n'ale ta bɛɛ ye kelen ye min bɛ sɛbɛn o kunna o yɛrɛ bɛ sɛbɛn a kunna o la n'i sera o ma dɔrɔn c'est fini o y'i donnen silamɛya ka domaine kɔnɔna na. d'accord i y'a fɔ i ka kuma kɔnɔna yɛrɛ la ko sunkalo nafa ye fɛn min ni fɛn min ye yala mun ni mun de bɛ sun contre la k'a fɔ ko n'i ye nin kɛ o y'i ka sun tigɛlen ye. bon yanni o cɛ i ka o question in il faut que f'an k'a dɔn sun yɛrɛ kɔrɔ ye min ye fɔlɔ n'o kɛra i ka question jaabili o bɛ nɔgɔya n'i ye sun yɛrɛ kumakan ta arabuw ka kan na o b'a wele sɔwmu sɔwmu kɔrɔ ti dɔwɛrɛ yɛrɛ minɛ o de ye sun kɔrɔ ye o la k'i yɛrɛ minɛ depuis fajiri wagati fo ka taa se su koli ma a bɛ diyagoya silamɛ kan n'i baliguyara
iki yɛrɛ minɛ ka bɔ dumuni ma ani ji mini ma ani ka lawako iki yɛrɛ minɛ ka bɔ olu bɛɛ ma bon o la ni donna sun kɔnɔ ko sun daminɛna il faut que fɛn k'a dɔn fana fɛn minnu fana bɛ sun tiɲɛ parce que n'i bɛ baara la min b'a ɲa e t'o dɔn min b'a tiɲɛ i t'o fana dɔn c'est un problème o kɔni o ye problème yɛrɛ de ye bon o la fɛn min bɛ sun tiɲɛ fɛn ye lahalaya damadɔ de ye n'a ye mɔgɔ sɔrɔ i ka sun bɛ tiɲɛ sun tiɲɛ cogoya dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ o la mɔgɔ i ka sun bɛ tiɲɛ wa i t'a sara baraji ti k'i ye wa a bɛ fɔ i kɔni tilela kɔngɔ la a banna nka sun bɛ se ka tiɲɛ kuma dɔw la mɔgɔ bolo sariya b'a demandi fɛ i ka tile kelen dɔrɔn sara sun bɛ se ka tiɲɛ i bolo kuma dɔw la sariya b'a f'i ye sarali dɔrɔn tɛ a bɛ alimani dɔw bin i kan ɲangini dɔw bɛ bin i kan i bɛ obligé i k'olu kɛ. N'i ka yɔrɔ dɔ faamu i ko sun na waati dɔ la a bɛ tiɲɛ nka hali ni a ma sara m'o yɔrɔ faamu kosɛbɛ. Voilà n b'a fɛ k'a fɔ sun bɛ tiɲɛ ni lahalaya saba de ye lahalaya fɔlɔ o de ye sun tiɲɛnen don kɔrɔ la o kɔrɔ ye di parce que n'i ye nkalon tigɛ k'i to sun na sariya t'a f'i ye k'i ka ji min parce que sun tiɲɛ fɛn minnu bɛ fɔ dumuni nɛgɛmafɛn ninnu a t'olu la directement mais a b'i ka sun baraji de ban i bolo i ka sun baraji bɛ ban i bolo ngalontigɛ o b'o la ngalontigɛ b'o la misaliyala i bɔra ka t'i sigi sirada la i ye lajɛli kɛ lajɛli cogo la min ti bɛn hakili b'a tɔ faamuya i ka sun baraji bɛ ban ka sɔrɔ i sunnen don wa a ti fɔ k'i k'a sara. D'accord. Voilà. Yala i bɛ sunɔgɔ la tilegan fɛ i y'i ka ladalaji yala o bɛ sun tigɛ wa i mana wuli a kama. Non o ti sun tigɛ parce que sariyatigiw b'o de fɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'a tɛ adamaden ka se kɔnɔna na ala tɛ mɔgɔ minɛ o la la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ala tɛ doni foyi da mɔgɔ si kunna i tɛ se doni min kɔrɔ. D'accord. Bon o la e sunɔgɔbagatɔ i t'i yɛrɛ bolo bon mɔgɔ min t'a yɛrɛ bolo n'a fɔra ko e ka sun ka taa tiɲɛ nin tiɲɛ cogoya la a tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye hali ni mɔgɔ min bɛ yen ni hakili b'a la n'o b'a fɛ ka don silamɛya la ni nin b'a la o bɛ sɔn k'i sen na sumaya donni na parce que a b'a fɔ seko t'i jateminɛ hali ni dɛsɛra o t'i jateminɛ se b'i boli ka dɔrɔn i b'a ye sariya t'i baara kɛ ni o fɛn mɔdɛli ninnu ye. Yala usasi sifinnaka sabula an caman bɛ yen nɔ an t'a a ɲɛdɔn n'i ko ko sunkalo f'i ka silamɛya basi dɔn fɔlɔ ni o basi fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye o ye seli ye an caman bɛ yen nɔ k'a daminɛ selijita la fo ka taa se seli yɛrɛ ma an ka daminɛ selijita yɛrɛ la fɔlɔ a bɛ to k'a fɔ kuma bɛɛ wajibilikɛyɔrɔw la seliji a bɛ ta cogo min na nka ani fo ka taa se janaba koli ma yala i bɛ se k'i da don o la k'o fɛsɛfɛsɛ an ye k'a daminɛ seliji ta fanfɛla la wa. Awɔ o ti baasi ye o question jaabi ka nɔgɔn bon seliji tali fɛn de don fɛn min ni silamɛya daminɛ kow de don parce que fɛn dɔ de bɛ anw fɛ yan o de bɛ an sɛgɛn an ka diinɛ baara la diinɛ ni laada de ɲagamina anw bolo wa fana diinɛ bɛ labaara an fɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni dɔnniya ye n bangera n fa bɛ seli n ba bɛ seli ne yɛrɛ b'a continuer sɛgɛn bɛ o la quoi mais o sɛgɛn an bɛ segin denmansaw de ma o yɔrɔ la u kan k'a lajɛ walima karamɔgɔw ma u kan k'a lajɛ ka denmansaw la faamuya u denw yɛrɛ kalan cogoya la nin bato ninnu na bon i b'a ye bi kalan cogoya mɔgɔ min bɛ yen nɔ très généralement n'o ye école kalan kɛ i bɛ taa sɔrɔ olu tɛ nin fɛn modèle ninnu ye u ka kalanyɔrɔ la bon hatta madrasa yɛrɛ o min ye diinɛ kalan an bɛ don min na i komi bi o cogoya bɛ ka changer mɔgɔ bɛ se ka kalan kɛ fo ka taa se 10e ma i bɛ taa sɔrɔ diinɛ komisɛni dɔw bɛ yen a t'olu fana dɔn tuguni bon o la sisan karamɔgɔw de kan k'u cɛsiri k'a ɲini denmansaw fɛ u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ cogo min na u denw bɛ se ka nin komisɛniw dɔn diinɛ kɔnɔna na cogoya min na. O ye masaw ta fanfɛla ye. Voilà. Donc nka sisan seliji tacogo yɛrɛ lakika yɛrɛ ye jumɛn ye. Voilà. n b'a fɛ ka so de ma mais n tɛmɛna nin de fɛ pour que ka se ka mɔgɔw hakili la kɔnɔ. Kosɛbɛ masaw jɔyɔrɔ ka bɔ a la. Voilà parce que olu jɔyɔrɔ ka bɔ a la kosɛbɛ nka a bɛ faamuya. Seliji tacogoya yɛrɛ ye min ye o tɛ dɔwɛrɛ ye adamaden n'i bɛna alabato fɛn o fɛn kɛ fɛn kelen de bɛ ɲini i fɛ a bɛɛ daminɛ na o ye ŋaniya ye ŋaniya
ne e ye ji bɔ ka t'i ko k'i jɛ ne ye ji bɔ k'an ko k'an jɛ mais ne ka koli kɛtɔ ne ye janaba ko ŋaniya siri ne ta bɛ kɛ janaba ko e ta bɛ kɛ ladala koli ŋaniya b'u différent. D'accord. Bon o la seliji tacogo yɛrɛ fɔlɔ ye min ye o ye adamaden yɛrɛ ka ŋaniya siri. Et faut ka sɔrɔ i jɛlen don fana. Voilà i ka ŋaniya siri. Bon parce que seliji bɛ ta nɔgɔ de kɔfɛ i nɔgɔlen don mais nɔgɔ ye qualité fila de ye silamɛya la nɔgɔ dɔ bɛ yen o b'o wele ko nɔgɔ kɔrɔma bɛ yen o nɔgɔ kɔrɔma ye jumɛn ye parce que f'i ka a bamanankan walawala a bɛ na mɔgɔw t'a faamuya. Kosɛbɛ. I y'a faamuya mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ sisan banakɔtaga munnen don a la awɔ nɔgɔ b'a la o ye nɔgɔ ye min b'i ye n'a bɛ toucher. O bɛ seliji tigɛ. Ayi o ti n b'a fɛ ka nɔgɔ kɔrɔma de ɲɛfɔ. Oui. Voilà o ye nɔgɔ ye nɔgɔ min n'a b'i ye mais i bɛ taa sɔrɔ sisan karisa filɛ nin ye a ye fiɲɛ fili nɔgɔ t'a la quoi. A tɛ ye. A ti ye mais seliji t'a la. O bi jate i b'a fɔ nɔgɔ kɔrɔma parce que an tɛ se ka toucher a la. Bon o la seliji bɛ ta nɔgɔ de kɔfɛ komi i ko sanuya seliji bɛ ta mɔgɔ yɛrɛ nɔgɔlen de hali n'o y'a sɔrɔ nɔgɔ tɛ nɔgɔ min ni a b'i ye ɲɛ na hali n'i ko k'i jɛ kuma dɔw la sariya bɛ se k'a jate i b'a fɔ i jɛlen tɛ k'a sɔrɔ i bɔra koliji la sisan. Mais usasi ma y'a yɔrɔ faamu kosɛbɛ dɛ. Ko i ko ko nɔgɔ min tɛ ye seliji bɛ se ka ta n'o ye. Ayi kuma nɔgɔ min tɛ ye tɛ dɛ nɔgɔ min bɛ yen n'o y'a sɔrɔ a tɛ se ka toucher mais a bɛ jate nɔgɔ ye kuma kɔrɔ o de misaliya la sisan mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ a bɛ fɔ ko a taara ko k'a jɛ ni safinɛ ye e yɛrɛ b'a ye a jɛlen don a ye parfum fiyɛ mais a tɛ se ka n'i jɔ wolo kan ka seli o parce que a fɔ ko seliji tɛ a la ni seliji t'i la sariya bolo i nɔgɔlen don i y'a faamuya voilà bon o nɔgɔ in sisan o de la seliji bɛ ta nɔgɔ de kɔfɛ ka se ka nɔgɔ in wuli ka bɔ i la. I kolen kɔfɛ ka tila ka seliji ta tuguni. Voilà koli n y'a faamu koli voilà koli ye ladala koli. Jɛnɛba koli bɛ yen nɔ koli farikolo nɔgɔ fana la koli. Voilà o bɛ yen nɔ. D'accord. Voilà parce que i bɛ se ka mɔgɔ dɔ yɛrɛ sɔrɔ bɔgɔ de b'a la. A ɲɛnajɛli la bɔgɔma jɔlen filɛ nin ye. Donc ka sun ye dɔrɔn silamɛya yɛrɛ tɛ nɔgɔ de fɛ. Silamɛya tɛ nɔgɔ fɛ. Voilà mais i bɛ se ka mɔgɔ dɔ ye bɔgɔ b'a la. A bɔra sisan a bɔra ka wotoro pousser a wɔsilen ba bɔgɔ b'a la mais a bɛ n'i jɔ seligolo kan ka seli ka sɔrɔ nin n'a ka bazin kolen jɛlen min na n'a nana jɔ seligolo kan sariya b'a fɔ ko e jɛlen tɛ. D'accord. Voilà kuma b'o de nɔfɛ. O yɔrɔ la sisan an bɛ don seliji kɔnɔ. Seliji kɔnɔ. Voilà n'i ye ŋaniya siri k'a jira k'a fɔ ala ne bɛna n yɛrɛ sanuya ka bɔ nɔgɔ la. I b'a fɔ arabukan na i n'a fɔ bamanankan i bɛ kan min mɛn. Non kan ko t'o la ala bɛ kan bɛɛ mɛn. D'accord. Voilà ala bɛ kan bɛɛ mɛn ala fɛ yen kan tɛ. Fɔ n ka faranfasiya fana. Oui parce que i jo don parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu b'a obligé ko fɛn caman ka kɛ arabukan na k'a sɔrɔ o tɛ ala kumana kiraw fɛ u ka kanw de la. Ibrahima a y'o ka ci d'a ma ebrekan na ka tila tuguni ka Isa ta d'a ma kan wɛrɛ la o la ko in diyagoyalen tɛ arabukan ko la. Hali n'i bɛ anglais de mɛn i b'i ka ci k'o la ala b'a bɛɛ mɛn parce que ale de ye bɛɛ da o la n'i ye ŋaniya siri ala ne bɛna n sanuya o ye dusukuna ko de ye ala i ka n bɔ nɔgɔ la. D'accord. Bon i bɛ ji ɲini ji min n'a ka sanu parce que ji sanuma sariya la fɛn dɔw de bɛ yen n'o dafara ji la a bɛ wele ko nin ye ji sanuma ye o fɔlɔ ye jumɛn ji min ni kasa t'a la ji min ni gu t'a la i b'a fɔ kɔgɔ gu ninnu sukaro gu ninnu o n'a ɲɔgɔnna ninnu ji min n'a couleur fana b'a cogo la jiya couleur yɛrɛ n'a ma changer n'o saba dafara ji la dɔrɔn a fɔ ko ji ka sanu mais ni ji ta yɔrɔ kɛra sababu ye k'o dɔ k'a la i bɛ t'a sɔrɔ aw ka yɔrɔ dugukolo ye dugukolo jɛman ni aw ka ji couleur kɛra jɛman ye o tɛ foyi kɛ i y'a faamuya o la i b'o ji sanuman ɲini bon n'i y'o ji sanuman ɲini sisan ŋaniya sirilen kɔfɛ bon i bɛ yɔrɔ lajɛ yɔrɔ min n'o fana ka sanu parce que sariya bɛ fɛn o fɛn fɛ o bɛɛ ji min sigilen don ji min sigilen bɛ a yɛrɛ ma a tɛ boli. Bon ji min sigilen don a yɛrɛ ma n'a tɛ boli n'a ka ca ka se degré dɔ la n'a ka ca kosɛbɛ k'a fɔ nɔgɔ fitinin kɛra a la nɔgɔ in t'a to a bɛ bɔ a cogo la i bɛ se k'i ka sariya la baara kɛ ni o ye. Voilà bon o la n'i ye ji sanuman sɔrɔ dɔrɔn ŋaniya kɔfɛ i b'i tɛgɛ fila ko dɔnnibagaw b'i kuma o la i bɛ ŋaniya de siri ala n tɛgɛ donna nɔgɔ minnu na i ka se ka n sanuya ka bɔ o la n'i ye tɛgɛ ko k'a jɛ siɲɛ 3 mais hali ni mɔgɔ min bɔra koliji la misaliya la hali n'i y'a kɛ siɲɛ 1 sariya tɛ foyi k'o la siɲɛ 1 bɛ kɛ siɲɛ 2 bɛ kɛ siɲɛ 3 bɛ kɛ kira ye nin bɛɛ kɛ bon o kɔfɛ i b'i da muguri bon ka i da sanuya o
kɔfɛ i bɛ ji don i nun na k'a fiyɛ ka bɔ o kɔfɛ i b'i ɲɛda ko k'a daminɛ tɛnsi bɔ yɔrɔ la ka na bomo yɔrɔ la ani kulo yan ni yan i b'olu ko bon n'i y'o ko i b'i tɛgɛ koli daminɛ ka n'a bila nɔngɔnkuru la siɲɛ 3 siɲɛ 1 siɲɛ 2 bon n'i y'o kɛ i bɛ kunkolo masaya ka taa kɔfɛ bon kunkolo masayali dɔnnibagaw ka kuma ka ca la nka an tɛna don o bɛɛ la dɔw b'a fɔ hali n'i ye kunkolo kilan 3nan sɔrɔ k'o masaya dɔw ko kunkolo ko siɲɛ 3 non kunkolo koli siɲɛ 3 o ye janaba ko yɔrɔ ninnu de n'i bɛna janaba ko an bɛ tila ka so ma kɛ voilà an ka tila parce que waati fana man ca kosɛbɛ an ka taa selijan o la kunkolo masayali i bɛ kunkolo masaya ka taa kɔfɛ ani ka a masaya ka segin o y'a sunna ye n'i tilal'o la i bɛ ji k'i bolo la ka kulo nettoyer kulo fila bɛɛ bɛ ko ɲɔgɔn fɛ ou bien a kelen de bɛ ko non a fila bɛɛ i bɛ ji kɛ i b'a fɔ tan comme ça ni ji b'a la n'i ye nin don i bɛ sɔrɔ sa ka bolo kuturuba i b'o bila kulo kɔfɛ nin bɛ kɛ ka woni ninnu nettoyer nin bɛ bɔ kɔfɛ siɲɛ 1 voilà siɲɛ 1 masayali yɔrɔ ani kunkolo bɛ ko ɲɔgɔn fɛ sa voilà bon n'a y'i ja parce que ji kurakurali yɛrɛ kulo la o ye sunna de o ti diyagoya ye voilà bon n'o bɔra i bɛ sɔrɔ ka kinisen ko ka sɔrɔ sa ka na numansen ko toujours koli ninnu na yɔrɔ minnu ye fila fila seliji a bɛ taa fo min a bɛ ta ka da senkurunin voilà senkurunin voilà a bɛ ta ka da o niveau de la d'accord ayiwa ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an ka taa janaba koli la o bɛ kɛ cogo jumɛn o fana bɛ ka maa caman kɔnɔna filɛ kelen-kelen la anw sifinnakaw c'est vrai a b'an sifinnakaw a b'an kamana quoi parce que an ka diinɛ ko kuma ka ca diinɛ ko kuma ka ca parce que an tɛ o t'an intéressé kosɛbɛ minnu b'an intéressé olu ti diinɛ siraw ye kosɛbɛ bon o la janaba ko sira kan sariya ye o fana ɲini kun de sababu de b'a to janaba ko bɛ mɔgɔ sɔrɔ janaba ko yɛrɛ k'i sɔrɔ a fɔlɔ ye min ye ni maniyu bɔra adamaden na a bɛ hakɛ to kuma n'a fɔcogoya don o de ye mɔgɔ ka surɔsoko i dalen i k'a ye i ni muso dɔ gɛrɛla ɲɔgɔn na i ka fɛn dɔ i yɛrɛ la walima kafoɲɔgɔnya ka tɛmɛ i ni furumuso cɛ o fana bɛ janaba ko sababuya walima a dɔ la ni muso don n'a ka kalo labɔ tigɛra a bɛ ɲini ni kalo labɔ dafara a ka janaba ko walima ni bange kɛra parce que ni bange kɛra i bɛ taa sɔrɔ muso dɔw bɛ yen u bɛ bange kɛ don min na o don yɛrɛ bɛ jeli wɛrɛ ti bɔ mais muso dɔw bɛ se ka continuer fo ka taa se kalo 2 niveau ma tile 60 toujours jeli b'a la ka bɔ o la bon ni o jeli in bɛ bɔ seliko kuma tɛ yen nɔ bon n'o o fana joli tigɛra a bɛ ɲini k'i ka janaba ko ni adamaden fana segira Ala ka hinɛ na k'a fatura a bɛ ɲini sariya la a ka suyi a ka janaba ko donc kelen la an balimamusow dɔn n'o o waati kalo 2 in kɔnɔ ni laada ma jɔ donc seli binnen bɛ ka ban a juru tɛ sara ni seli binnen no ka ban ka waati sara parce que seli yɛrɛ kalo labɔ ani bange joli a tant que o fila bɛ muso kan seli binnen no ka bɔ a kan a ti seli quoi mais ni sun niveau do ni sunkalo banna walima ni kalo labɔ jɔra a bɛ continuer ni sun ni sunkalo banna min tɛmɛna a kan a b'o sara donc a kocogo sisan teliya la voilà bon janaba kocogo teliya la o ye ŋaniya ye an b'a fɔ golobalima ŋaniya bon n'i ye ŋaniya siri i b'a daminɛ bara kɔrɔ ka na kinbere kɔrɔ o nɔgɔma yɔrɔ ninnu i b'olu nettoyer k'o nɔgɔ bɔ o la pewu k'o jɛ ni o jɛra sisan i bɛ seliji ta siɲɛ 1 n'i ye seliji ta k'a dafa n'i ye muso i bɛ taa sɔrɔ musow dɔw bɛ yen u b'u kun digi bon ni kun digilen don ji se man di o la i bɛ ji k'a la siɲɛ 3 ɲɔgɔn na ni mɛsi b'a la o t'a minɛ dɛ non mɛsi kɔni ala t'o fɛ non ala t'o fɛ mɛsi ye haramu direct de parce que ala kɛra ko kisi nɛma ba ye la'anallahu al-wasila wal mustawsila o kɔrɔ de ala ka danga bɛ mɔgɔ kan mɔgɔ min ni a ye tuguli kɛ a kunsigi la walima tugulikɛla maa ma ye tuguli kɛ e min bɛ ka tugu a bɛ ka tugu e min kunna danga b'a bɛɛ de kan donc ça veut dire que ni mɛsi b'i kunna i man kan ka sun fana quoi bon o ye question wɛrɛ ni mɛsi kɔni b'i kunna a b'i ka janaba ko ninnu bali parce que a b'olu bali mais sun fana o y'a dama ko ye an t'a fɔ i ye k'i ka sun to yen ok an ka taa ni janaba ye laban ye voilà bon n'i ye nɔgɔma yɔrɔ ninnu ko ka seliji kɛ siɲɛ 1 ka kunkolo siɲɛ 3 ko pour que ji bɛ se ka se kunsigi duguma cogoya min na i bɛ kinin kote i b'o ko ka numan kote i b'o ko bon ni nin détail yɛrɛ bɛɛ bɛ gɛlɛya mɔgɔ min ma i bɛ ŋaniya 1 siri ka dusu dayɛlɛ k'i ko k'i jɛ pas n'i tilala i bɛ seliji ta banna safinɛ ko t'a la non bon safinɛ bɛ se ka utiliser safinɛ bɛ se ka utiliser parce que min fɛnnen don ji
safinɛ de tike jina mais ni ye safinɛ ke yɛrɛ farikolo la ka nasiri wala ka ngene siri ka safinɛ ki farikolo la ka jijelen ke ki yɛrɛ sanuya do dun ko safinɛ tɛ kala non o ye famuya cogoya de o ye famuya cogoya de safinɛ kɛli ala o de ji min bɛ kɛ ki yɛrɛ ko sisan safinɛ de tike o jina d'accord wala mais ni e yɛrɛ kanga buga buga ki yɛrɛ jɛ ni safinɛ ji safinɛ to la a fɔra k'i ka jijɛlen de kɛ bon i b'o jijɛlen de o so safinɛ ji bɔ i la ka voilà o y'a bannen ayiwa donc ni o bɛɛ bɔra yen nɔ an sifina ko gɛlɛya caman b'an kan yala tilegan fɛ i sunnen don i dalen bɛ sunɔgɔ la tilegan fɛ ayiwa i lalaji nana na yala o bɛ sun tigɛ ou bien a tɛ sun tigɛ ouais bon o ti sun tiɲɛ a b'a fɔ an kun tɛmɛna o kan depuis au début o ti sun tiɲɛ quoi tilegan fɛ voilà tilegan fɛ ti foyi k'a la yala ni o fana bɔra yen nɔ maa min i ni furumuso sunkalo fɛ o fana kisa ka ca kosɛbɛ yala yanni ka suguri dun de wa i bɛ se ka se i furumuso ma ou bien ni hali suguri dun na i bɛ se ka s'a ma wa ouais hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ hata suguri dunnen kɔfɛ hali sunguri dunnen kɔfɛ mɔgɔ bɛ se ka gɛrɛ a furumuso la en tant que solatu ma bila fɔlɔ en tant que solatu ma bila bon ni min bɛ se ka fɛnkɛ hali dugu bɛ jɛ ka jɛnɛba nɔgɔ to i la mais min ɲininen don sariya la komi a bɛ fɔ an ka seli bon ni jɛnɛba nɔgɔ bɛ la o kɔrɔ b'a jira e kɔni selila retard la bon sariya t'o fɛ seli wagati ka k'a kɛ heure la sariya b'o de fɛ voilà bon o kɔni de ye o jaabi ye teliya la comme ça ayiwa donc o bɛɛ tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ sunkalo yɛrɛ a nafa jɔnjɔn yɛrɛ bɛna kɛ jumɛn ye hadamaden yɛrɛ kan voilà bon sunkalo filɛ nin nafaba de b'a la nafa belebeleba bɛ sunkalo la hadamaden kan bon kɛrɛnkɛrɛnnenya na an bɛ mɔgɔ minnu ka émission na n'o ye anw sifinnakaw ye sunkalo nafa b'anw kan kosɛbɛ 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 parce que n'i ye sun ta k'a jateminɛ sun bɛna de ka hadamaden yɛrɛ dege a nege kɛlɛli la cɛkɔrɔbaw filɛ nin olu bɛ so de kɔnɔ u ti bɔ ka taa baarayɔrɔ la mais anw de bɛ dugu kɔnɔ anw de bɛ gɛrɛnw de la anw de bɛ fan bɛɛ a nafa ka bon anw yɛrɛ de kan bon o la sunkalo nafaba min b'a la ala yɛrɛ y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ ne ye sun di aw ma la'allakum tattaqun mɔgɔ sɔrɔ a bɛ se ka siran ni ala ɲɛ bon ala ɲɛ siranya bɛ kɛ yɔrɔ jumɛnw na a bɛ siran ala ɲɛ a ka gɛrɛndaw la a bɛ siran ala ɲɛ a ka baarayɔrɔw la mais o ala ɲɛ siranya in bɛ sɔrɔ sun kɔnɔna na cogoya jumɛn na o ye jumɛn parce que sun na sisan se bɛ e ye ka ji min mɔgɔ si t'a dɔn n'i donna ɲɛgɛn kɔnɔ walima i yɛrɛ ka chambre kɔnɔna na frigo bɛ yen nɔ i bɛ se ka ji min mais ni mɔgɔ tɛ o voilà mais n'i y'o to yen ala kama dɔrɔn hali ni sunkalo tɛmɛna i b'a ye k'a fɔ ko i bɛ se ka ala sago teliya la seli jɔsenw i n'a fɔ seli fana lansara fitiri safu ani fo ka taa se fajiri ma dɔw ko ni i ka arakan fila laban in i tɛ sɔrɔ fo o la ka tugu bisimila i la yala o kisa bɛ cogo di awɔ o ye kisa ye min jɛlen don ni mɔgɔ minnu y'o fɔ o ti fili seli fana an b'a daminɛ fajiri la fajiri o ye jɔko fila ye a jɔko fila bɛɛ la i bɛ fatiya kalan ka suran dɔ da a kan walima aya dɔ komi bɛɛ n'i ka taabolo don a ko ninnu na o kɔfɛ seli fana bɛ na seli fana jɔko fila fɔlɔ de la i bɛ suran kalan fatiya kɔfɛ walima i bɛ aya dɔ da fatiya kan mais jɔko fila laban i bɛ fatiya jalan de kalan lansara fana bɛ o cogoya kelen na fitiri ta ale jɔko laban suran fana ti da o fatiya kan walima aya ti da kan safo fana o jɔko fila laban fatiya kɔfɛ fɛn ti da ale kan suran na walima aya la o y'o cogoya ye très bien donc jɛmukan kɔni sera seyɔrɔ la parce que an bɛ se k'a fɔ ko nin ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen nin c'est une émission spéciale parce que an bɛ ala ka kalo jɛlen b'a la a ka kan ka faamuyali caman di sifinnakaw ma u tɛ min kalama ala ko la u tɛ min kalama ala sira la o de kadira kɔnɔ an ye wele bila i ma sisan welewelekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an sifinɲɔgɔnw ma an bɛɛ sifin de ye o kan ka taabolo jumɛn de ta silamɛya tasira yɛrɛ yɛrɛ la bon welewelekan min bɛ an bolo ka ɲɛsin sifinnakaw ma o de y'u k'a dɔn diɲɛ bi b'a fɔ koko bolo de sɔɔni dɔrɔn a bɛ firi cɛkɔrɔba minnu dɛsɛlen filɛ u bɛɛ tun ye sifinw de yan'u ka kɛ sijɛw ye bon an fana b'o sira de kan bon olu sera ka kow dilan mais u ye ko ninnu dilan anw ka wagati de la n'o ye sifiya wagati ye o de la a bɛ fɔ k'i ka sifiya tɔnɔ dun yan'a ka kɛ sijɛ ye bon o tɔnɔ dunni tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye an k'an yɛrɛ tile k'an yɛrɛ éduquer ka jogo ɲuman ta ka mɔgɔw bonya d'accord
ala kuma labana teliala o questionning kun panna kuna yala demati kan ka sunwa ou muso konoma de je ne sais pas voilà bon demati kan ni muso konoma ni degu bi se dema walma ba yere abi fo aka shunto ya kan yobo d'accord voilà oui teliala quoi ni degu bi souffla de la kelema doro shumbi tout très bien o de be dansigi anga bi jamugana merci beaucoup wangi mami wele we usasi Ousmane Mohamed Traoré ni ali wajuli kala baye Ansardine International la ambe foli badima ina nakani walawlali ni chaman kanye mba don kosobe ne sifinyon chaman be no bisega tomon chaman so ka bi kuma nunu nani ala sona madona na to la me wele blay ma tuguni kana wala na wele kan mimba to am sika kuma nyogon fe togo minaka kuma ala ka dine bain tasiraw kan ambi fo dante foli minaka foli kura tuguni ka nyeshi an karamo an fani o ya Seyd Cherif Ousmane Madani Haidara ali minga wuli ka jo konnana ni bara ninu be sabatira ambe foli kerengene ka nyeshi amma fo sigiro la bankoni jangene bulani watila ini chewe sasi ayara ni baraji merci beaucoup ne be dansigi anga bi jamukana mamino ne deme ka jamukana be wudi Adama S Kulibali ka nyeshi ani kafara Musa Traoré kan ni ala sonama ame ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ jɛmukan wɛrɛ sanfɛ dɔgɔkun nata la babu wɛrɛ kan an b'o hakili ka fɔ jɛmukan min y'a wala ka filɛ a bɛ wele Jeunesse et Développement babu min o ye sunkalo ani sifinnakaw taabolo jumɛn de kun kan ka ta an y'an datu o taabolo de la ani usasi merci à vous de nous avoir suivis ni ala sɔnna ma ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ diɲɛ waati wɛrɛ aw kan bɛn